nin tɛ se k'a fɔ an ka kan na nin tɛ se k'a fɔ an ka kan na o ye kan o dɔnbaliya de ye. An ka foli bɛ Lakuruni kɔbɛ lajɛbaga bɛɛ ye. K'aw fo ka di aw makɛyɔrɔw la. Bi an bɛna kumaw ye Lakuruni fɔbɛ ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ mun sigira n'o o kibaruya lasera aw ma don tɛmɛnen. K'a yira aw la k'a fɔ ko kumaden ɲɛfɔ nin sigira de jɔn sa ka Mandenkaw la kibaruya Mandenkan kan kɔrɔ la a n'a a wedewedeya philosophie mun b'a kɔnɔ. O kɛkun ye mun ye jɔn sa ka Mandenka kan kisi sarali ma. Bari kan o kan a bɛɛ n'a a lɔnni de don. Ni kumaden dɔ sara o ni lɔnniya dɔ de bɛ sa. O de kama Lakuruni fɔbɛ ye kumaden ɲɛfɔ ni kɛnɛ sigi Mandenka kan lakisili de ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ. Bi tɛmɛnen kɔfɛ kumaden minnu bɛ ka ɲɛfɔli bɛ ka kɛ tantɔ ni i tɛ min kalama n'i kɛr'o kalama i bɛ jija i ka k'o la baarabaga ye jɔn sa ka kan kisi sali ma. Foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen.